tile 8 san 2020 aw minnu bɛ k'an filɛ Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkana ma ni aw ka kunnafoni ale waati seli Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan a y'aw bisimila. An ka jamana ɲɛma ni ale Ibrahim Boubacar Keita ye ani maa minnu bɛ sa wasaden kalafili tɛmɛnen na ni u y'a yira k'a fɔ ko bingani kɛra olu kan ka u jɔyɔrɔ ni ka o bɔsiw la u ni an ka jamana ɲɛma fo ka taa se au conseil islamique maa dɔw ma u ye sigikafɔ kɛ sigikafɔ min n'a bɛna tali kɛ gɛlɛya min bɛ an ka jamana kɔnɔna la ka taa se politiki ko gɛlɛya ma u bɛna sigikafɔ kɛ o kan. An ka gouvernement maw u ye kuma dɔ galontigiya kuma min yɛrɛ sa ni ale fɔra kunun tarata juillet kalo tile 7 san 2020 a fɔra kunnafonidila minnu fɛ sa o de ye France 24 maw ye ko k'a fɔ k'an ka jamana y'a yamaruya ko maa minnu bɛ yen nɔ ni olu ye dansuguya kelen ka taa cɛnimusoya ta fanfɛla la ko a yamaruyala k'olu ka kɛ maa sugu kelen an ka jamana marabaaw ko nin kuma in tɛ tiɲɛ ye k'a fɔ k'olu sɔnna o ma an ka jamana kɔnɔ k'o tɛ tiɲɛ kuma ye nin kuma in fɔlen France 24 maw fɛ sa u ɲininkara k'a fɔ ko u ye nin kuma in k'a bɔ fan jumɛn na nka hali bi an bɛ don min na i n'a fɔ sisan u ma se k'a yɔrɔ fɔ yɔrɔ min u ye nin kuma in ni ka a sɛmɛntiya ye. Fagali cayara Fana ale dugu kɔnɔna la o de ye siratigɛ la sa Fana gendarmerie maw u ye tɛgɛ da maa 6 bonyanko kan maa 6 min yɛrɛ sa ni muso 3 bɛ sɔrɔla o maa 6 ninnu na o maa 6 yɛrɛ la sa maa 1 tun bɛ a la ni ale tɔgɔ ye ko Jean ale ye préfet kɛrɛfɛmaa ye préfet min yɛrɛ sa ni ale tɔgɔ ye ko Bɛnama Munkoro Jean ale de gɛrɛla maa dɔ la sa maa min ni ale ye kanute k'a fɔ ko a bɛ ka préfet ni ka ale ka dugukolo feere kanute ale ye préfet ka dugukolo san kabini a ye préfet ka ni dugukolo in san ale ni hɛrɛ o farala ka sababuya kɛ u y'a minɛ ni ka a datugu a minɛkun kɛra fɛn min ye o de ye ko fagali minnu ni a bɛ ka kɛ Fana kɔnɔna la ko a nɔ bɛ o la gendarmerie lakaw y'a yira k'a fɔ a bɛ san 3 bɔɲɔnko bɔ bi kabini nin cɛba in n'ale donna kaso la a yirala k'a fɔ ko maa 8 ko o de fagara k'a to kaso kɔnɔna la u b'a yira k'a fɔ ko a nɔ tɛ fagali in na nka kabini a ye sɛbɛn in san tuguni sa ni sɛbɛn tɛmɛna ale ni Benama cɛ u b'a yira k'a fɔ sɛbɛn in na ko maa o maa n'i ye dugukolo in san 3 de b'i bolo ka i bolonɔ bila dugukolo in na o san 3 yɛrɛ dun sa bɛrɛ tɛ a la ni kanute bɛ kaso la o kɔnɔna la gendarmerie lakaw ka fɔ la ko yala ko u ye nin cɛ in don kaso la de walasa a kana se k'i bolonɔ bila dugukolo in na Munkoro ale bɛ se k'a ka dugukolo sɔrɔ cogoya min na ko nka k'u bɛ ka ɲininiw bɛ sen na walasa k'u bolo da nin ko in a kisɛ kan. An bɛ taa kokan kibaru la an bɛ taa Burkina Faso kaw fɛ yen nɔ u ka maa 10 bɔɲɔnko o de bɔnɛna a nin na maa 10 yɛrɛ la sa u ka maire kelen o yera a la maire min yɛrɛ sa ni ale ye Pɛnsan maire ye Pɛnsan yɛrɛ ale bɛ u ka jamana camancɛ bolo fɛ ka taa kɔrɔyan fan fɛ fagali in kɛra tɛnɛn tɛmɛnen a kɛra banbagaciw de fɛ. An bɛ taa Senegalikaw fɛ yen nɔ Union Européenne maw olu y'a laɲini ka u ka sanfɛ sira ni ka o dayɛlɛ jamana 15 de jamana 15 in yɛrɛ kɔnɔna la sa farafinna jamana 4 o de b'a la n'o bɛ tali kɛ Algérie Maroc Tunisie ka taa se Rwanda ma Senegalikaw olu m'u tɔgɔ ye nin jamana kofɔlen na nka k'u bɛna makɔnɔni kɛ makɔnɔni min ni a bɛna tali kɛ juillet kalo tile 15 ni olu yɛrɛ bɛna u ka sanfɛ sira ni ka o dayɛlɛ sanfɛ sira min yɛrɛ sa n'a datugura a bɛ kalo 3 bɔɲɔnko bɔ. Nin bɛ dansigi an ka bi kunnafoni la Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.